Juma septembre kalo tile 20 ani 4 san 2000 ani 21 renouveau télé filɛbaga minnu ni aw ɲamadalen do renouveau kan ni sanga in na Mali dugubaw na togodaw bɛɛ lajɛlen na ani aw minnu fana bɛ k'an lamɛn radio kan minnu ni u bɛ ka u sɛnsɛn ni k'u ka cakɛdaw k'olu maɲini ni waati na an ka sɔgɔmada folibaw bɛɛ lajɛlen ye bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye bi ye juma ye an bi jɛ ka dali masa deli duwawu ni bato minnu ni olu bɛna kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an ɲɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen kaw bisimila renouveau matin i k'a dɔn a bi jumadonya in na sɔgɔmada joona kibaruyaw na kunnafoniw na nisɔndiyaw k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka wasa di aw ma fɔ y'a fɔ aw ka lamɛnnikɛyɔrɔ la nin sanga in na o kuma an b'a fɔ ye kaw bisimila bi jumadonya sɔgɔmada joona renouveau matin ale kan. An b'a yira la k'a fɔ aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ aw bɛ a jɛmu ye ne ka kumana k'aw ɲɛmada kan ka laban tuguni ne ka a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔw sanfɛ minnu fana bɛ yen ni u bɛ lamɛnniw kɛ radio kan Renouveau FM a n'a Faranka radio bɛɛ lajɛlen ka bɔ yan fɔ Buguni fo ka se k'a dɔn Moptikaw ni Kucalakaw ni Kayikaw Fanakaw fo ka se maa minnu fana bɛ ka an lamɛn ni waati na Bɛlɛdugu n'a ma kafo bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ye kaw bisimila bi jumadonya in na baaraw olu bololacogo o filɛ nin ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa sabanan kɔni varala min ye Sumeilu Bubeli Mayiga fo ka se Madame Buhari Fili Sisogo o kuma na min bɛ tali kɛ maa min tun bɛ chef de cabinet la Ibrahim Boubacar Keita ka mara kuma na n'o k'a ma ko Mamadu Kamara ale kɔni i k'a dɔn farala ni maa kofɔlen ninnu kan kasobon kɔnɔna na o wale min ni a kɛlen filɛ nin ye a kɔni kɔrɔfɔ ye bɛdaw minɛ o kuma na min bɛ tali kɛ o kuma kun na an da bɛna don o la baro kuncɛ waati la n'an k'a ma ko décryptage walawalaliw bɛna kɛ Isa Kaba Sidibe ale fɛ min bɛ tali kɛ an ka bi don baara ɲɔgɔn welelen na o bɛ ɲɔnɔnkaw ka i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ kofɔ ɲɔnɔn bi Segu marabolo kɔnɔna na olu kɛn bɛ ka sibirido kɔni ka bolonkɛ ɲɛsin u ma k'u na taama kɔni boloda ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin furancɛ fanga ale ma ani furancɛ fanga i k'a dɔn k'a fɔ a ma ɲɛmaaw ma o kumana walasa o baara ninnu n'o ye sibirido sini u bɛna kɛ kɛcogo min na ni fɛɛrɛ minnu tigɛ bɛ o la an bɛna an ka don baara kɛ ɲɔgɔn welelen sɔrɔ ka bɔ ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ min y'an ka i k'a dɔn k'a fɔ maa welelen filanan o ye Nuhun Togo an b'a yira o la k'a fɔ ale ye fɛɛrɛtɔ min ni an k'a ma ko URS ale ye o maa ɲɛmaa ye o fɛɛrɛtɛ yɛrɛ a bɛ danga jumɛn na bi ani taabolo min bɛ u fɛ fo ka se k'a dɔn k'a fɔ o kumana min bɛ tali kɛ u ka jamana yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana labɛn cogo minnu n'o fɛɛrɛw b'u bolo a da bɛna don o la min ni o ye waati bolola cogo ni kunnafoniyaw ye Amadu El Konare ale bɛ yan min ye don kibaruya a da bɛna se o ma siraba kunnafoni bɛ Sori Ibrahim Diallo ale bolo o kumana nin ye min ye Renouveau Matin sɔgɔmada joona k'a dɔn tako fɔlɔ fo ka se min bɛ tali kɛ an ka fɔlisen duman na an ɲɛmada nin bɛɛ lajɛlen na ninnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ bolodaw ye an bɛna don minnu kɔnɔna na Amadu El Konare an b'a f'i ma k'i ni sɔgɔma. Idrissa Sidibe. Aji don. Alhamdulillah. Kunu i ma ye o don fana i ma ye mɔgɔw ko ko ka ca sisan dɛ. N y'o fɔ o ɲɔ ka ca wugu la ko bɛ dugu la ko wɛrɛw yɛrɛ fana bɛ dugu la. Basi Ala ka ko kɛ ɲumanw ye. Yan'an ka don kɔrɔfɔw la an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ min ye Fanta Tɛmɛta Bosomuso badabada nɔgɔya ka k'a ye sɛgɛn fatigi kɛlen don k'a bi. Siga t'a la ani pali. On a de kɛra avec elle. N'Ala sɔnna o kuma an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala ka kɛ fari jagabɔ ye. O kama an t'a ko bila dagirenda la sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye baara in an bɛna i k'a dɔn kumana nundon baaraw ni ka an daminɛ a ka daminɛ ni o ye n'o ye waati bolola cogo ye météo ko kibaruyaw lase aw ma. Waati bolola cogo la ka bɛn bi jumadonya ma septembre kalo tile 24 san 2021 nɔgɔ kɔni bɛna kɛ kaba fana bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔna na fo ka bɔ Tawudeni marabolo kɔnɔna na ani Kidal ale Worodugu yan fan o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ ye o kɔni bɛna ci o sigida kofɔlen ninnu na min ni o ye an ka jamana ye k'a dɔn k'a fɔ samiyɛfɛ fiɲɛ fana o bɛna ci an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na
na fɔ ka bɔ tawdeni marabolo ani ka se i k'a dɔn olu ka marabolo kɔkɔdugu yan fan o ye min ye yeli fana ye o kumana o kɔni bɛ na nɔgɔ bɛna da kaba ɲɛ ka fɔ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ni a bɛ tawdeni marabolo yan fan kofɔ yɔrɔ kofɔlen ninnu na gɔngɔngulon kɔni dɔɔni o bɛna kɛ nin sigida kofɔlen ninnu na waati ko n'o ye sanji ko kunkanko kibaruya ye sigida dɔw bɛ yen nɔ bi min bɛ tali kɛ kabanɔgɔ kɔnɔna a bɛna kɛ yen nɔ olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye k'a daminɛ kabi ni sɔgɔmada yan fan ɲɛna fɔ ka se tilafana don futu waati olu ma o bɛ ɲorodi sahel la ale kofɔ kita ani ka se kayikaw olu ma wulada yan fan fɛ tilafana todun kɛlen kɔfɛ ka ban ka taa bila fɔ su kɔnɔna na min ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn samiyɛfɛ fiɲɛ kɔnɔna a na ci an ka jamana fan caman fɛ waati ko kungɔ kibaruya la n'o ye funtɛni ye kayikaw olu kɔni ka funtɛni mana caya bonya cogo cogo bi u tɛna tɛmɛ degere 35 kan min ye kulukorokaw ye degere 34 sigasokaw degere 32 min bɛ tali kɛ segukaw la degere 35 mopti degere 37 Tombouctou degere 38 gawukaw bɛ se k'u sigi ni degere 40 ye min ye kidalikaw ye degere 40 menakakaw bɛ se k'u sigi ni degere 39 ye tawdenikaw funtɛni barika a bɛna t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ degere 30 an k'a fɔ degere 43 la bugunikaw funtɛni mana bonya cogo cogo a tɛna tɛmɛ degere 33 kan Buguni min ye kucalakaw ye degere 34 kitakaw degere 34 ɲorodi sahel degere 36 narakaw degere 38 min bɛ tali kɛ duwanzankaw la u bɛ se k'u sigi ni degere 37 ye sankaw degere 37 banjangara degere 36 joyilakaw fana bɛ se k'u sigi ni degere 33 ye bamakɔ a n'a makafo la min bɛ tali kɛ nɔgɔ kunna o na kɛ kaba kunna bi o kumana bamakɔ fana bɛ se k'i sigi ni san cuncuniw ye bi tile kɔnɔna na min bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ fana o bɛna ci bamakɔ ani a makafo bɛɛ lajɛlen na yeli fana min ye kabanɔgɔ ye o na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kaba kan min bɛ tali kɛ bamakɔ o kumana ani a makafo fana ye olu se ka u sigi ni sanko ye bi tilafana dun tɛmɛnen kɔ ka don su kɔnɔna na bamakɔ funtɛni mana bɔ bi cogo cogo a tɛna tɛgɛmɛ degere 33 o kan Mali Météo ka kibaruyaw ni kunnafoniyaw faralen filɛ nin ye walasa k'o di aw ma an bɛ se ka kumana min bɛ tali kan ka tile yɛrɛ o taabolo ni ka o dɔn cogo minnu na o kumana nin tun ye bi météo n'o bɛ tali kɛ bi jumadonya météo ye nin sanga in na an bɛna Amadu El Konare k'ale bisimila min ye don kibaruya minnu bɛ yen a bɛna walawalali ta ka ɲɛsin olu ma. Amadu an b'a dɔn k'a fɔ min ye vende ko kɔni u ɲaɲa kɔfɛ ko wɛrɛw caman bɛ yen minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kunnafoniyaw ni kibaruyaw ye kuma na kɛnɛ di ma walasa kunnafoniya minnu b'an ka jamana kɔnɔ a n'a kɔ k'a bɔ bɛ se ka kɛ a kalama cogo minnu na. Tabarikala Idrissa Sidibe an b'i fo fɔlɔ k'i ko ɲuman dɔn i fana ka wuli ka jɔ la walasa Renouveau Matin bɛ se ka laɲɛnamaya nin waati kunkurunin kɔnɔ yanni min ye k'a dɔn awa jɛmukan laseba Fanta Tumota ale bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ joona cogoya min na sanga 27 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 k'a y'aw bisimila bi kibaruyaw la bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya laɲɛnamayali kuma tɔw bɛna maana jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa Kidal tawdeni menaka Mali marabolo la bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la waasa jamanadenya ɲuman kanuko o baaraw bɛ se ka sinsin an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na min ye k'a dɔn awa ŋanamu ni waridunwalew kɛlɛliko nasiratigɛ la Mahamadu Kamara ale min tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka chef de cabinet 2013 waati ninnu na ni télévision so TM1 ma ɲɛma fana don n'o tigi don ale fana taara kaso la kunungo min ye IBK ka avion sanni ko kuma la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na kunkan bɛ ka wuli maa caman fɛ fana hali bi ko dɔ ka fara transition jɔ kunungo kan o kama jɛkulu caman bɛ wuli ka jɔw la wa dɔw yɛrɛ fana bɛ ka wuli ka jɔw boloda ko jakusa u b'a fɛ min ye wuli ka jɔw ka kɛ dɔ ka fara transition jɔ kunungo kan k'o y'olu ka wuli ka jɔ ye waasa min ye Asimi Goita n'a jɛw bɛ se ka baara tɔw sinsin an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na ka taa kibaruyaw kuncɛ bi ni ala farala garalokaw kan i k'a dɔn wuli ka jɔ dɔw bɛ sen na jɛkulu min n'o ye Amaneska ye ni o ye lɔgɔliden kɔrɔw ka
minnu ye kala kɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na Garalo olu ka tigɛdi ɲɔgɔnmatɔ olu kɔni ye kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u taara minisiri min ɲɛsinnen don siradila ko fɛ ye ale kɔni kuma ɲɔgɔnya waasa Buguni Garalo Manan kɔrɔ o kɔni bɛ se ka kɛ manaji ye maaw yɛrɛ ka bɔ tɔrɔkɔ la min ye kibaruya duman b'a ko la n'u garisɛgɛ ye fara ci don n'a nataw la a tɛna mɛn a sira in ɲɛ dɔnna sɔrɔ a ko la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na ninnu bɛna k'an sinsin bere ye an bɛna kibaruya misɛnnin caman cɛ ka bila minnu cɛ ma bi jumandonya in na waasa ka aw bɔ kunnasiri la aw minnu sɔgɔlen don an na kumaso ani jabarani sow la aw ni ce a y'aw bisimila. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mali ka yɛrɛ ta o san kunbɛn ɲɛnajɛ 22 septembre a baaraw ɲɛnamayana Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ bolofa kɛra ɲinan ta kan sabula maa caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ jamanadenya yɛrɛ ɲuman jɔnjɔn Mali yɛrɛ ka don maliden dusukun na hali bi n'a ka bi k'a dɔn an jɛmɛ fɛn min ma o de ye Mali ye o kuma maliden bɛɛ lajɛlen kan ka i jeniyɔrɔ fin Mali ka taaɲɛ baaraw la o wuli ka jɔw sabatira sabula 22 la ɲɛnamayali baaraw kɛra yɔrɔ caman na k'a daminɛ Mali marabolo fitininw n'a belebelebaw la bɛlɛdugukaw fɛ olu ma to kɔ an y'a fɔ ten kabi o don na Seydou Umaru Traoré journaliste Seydou ale ni a jɛw jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye Ɲamana Kalifabugu commune kɔnɔ ka 22 la ɲɛnamayali kɛ ni yiriju 600 bɔɲanko ye ani k'olu bɛɛ lajɛlen turu hectare 9 bɔɲanko kan jamana faamaw to a la k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin transition senkɔrɔma dondonni baaraw ma min ye k'a dɔn haminaw yɛrɛ ka sɛbɛkɔrɔfɔ u b'a fɛ jamana yɛrɛ ka mara cogo min na ani jamanadenw ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin cɛmancɛrɔ faga maaw ma olu kumaw ma nana baaraw kuncɛra ni farikolo ɲɛnajɛ ntolantan ye min kɛra Ɲamanakaw olu fɛ waati nataw la an na kibaruya sɔrɔ u kan hali bi waasa ka di aw ma ladiriya o kɔnɔna la o 22 kelen nasiratigɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sirakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ 22 fana la ɲɛnamayana min ye k'a dɔn a jɛkulu fɛ minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakilinaw kɛ kelen ye walasa Mali ka yɛrɛ ta a bɛ se ka don bɛrɛ la hakilinaw ni dantigɛw caman bɔra kɛnɛ kan na an ka kibaruya ɲininaw tun bɛ minnu kɛnɛ kan an k'u lajɛ. 22 septembre ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye malidenw bolo ka u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la ɲɛnamaya a ɲagaɲagaw kɔfɛ waati do min kan k'an to an ka miiriya boli jamana lahalaya kan ni waati in na o de okumu kɔnɔna la jɛkulu damadɔ y'u fara ɲɔgɔn kan ka ni kɛnɛ sigi sen kan walasa ka hakililajigi kɛ jamana kɔnɔna la indépendance tali la sɛgɛn minnu yera la walasa an ka hakili to jamana in na hali bi parce que n'an y'a jateminɛ 1960 kana se 2021 na wagati caman tɛmɛra Mali ye caman y'an ɲɛ la hali bi an bɛ don min na Mali bɛ crise caman de la an ka laɲini an bɛ fɛ jamanadenw ka conscientiser de hakilina jugu min bɛ mɔgɔw la ka ɲɛsin jeunesse ma an k'o bɔ an kun na jeunes an ka sira ɲuman ta Mali bɛ taa ɲɛ sira mun kan hali bi o de y'an ka laɲini ye. N'a yɛrɛ kun ye ni kɛnɛ in defan ye professeur Akori ye welewelelimada kɛ ka ɲɛsin sirakɔrɔ sifinw ma ko k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka sigida bɛ se ka yiriwa togoya min na. An ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana in a ka se ka basigi n'a ye baara kɛ siya o siya senukuya b'an ani ɲɔgɔn cɛ ka ban ne hakili la an bɛ se ka ko bɛɛ kɛ pour que Mali ka se ka basigi développement bɛ se ka na. Nin kɛnɛ in kɔfɛ groupe Ratel des Scouts du Mali, Association unie dans l'action, l'amicale des porteurs d'uniforme de Sirakɔrɔ, ali ni Sena club bena baara wɛrɛw boloda ani yiriwali hakilina jɔnjɔn sigili sen kan Sirakɔrɔ dugu kɔnɔna la. Tabarikala Aminata Bacho Kone ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye an bɛ taa k'a dɔn k'a fɔ mɔbitikaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ 22 fana ɲɛnamaya n'a ye ladiriya ale kɔnɔna la bolofa min yɛrɛ olu ta kan min bɛ tali kɛ Alu Bubakari Jalo ni o ye ADP Maliba ka ɲɛma donneur ye ale ye wulikajɔ kɛ ko Mali ye san 61 sɔrɔ o kuma ale b'a fɛ a n'a jɛw ka yiriju 61 o kɔni turu waasa Mali yɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana nɛɛmalen ye yiri nafa o nasiratigɛw la o kama mɔbitikaw ka ADP bolofara minnu bɛ olu kɔni y'u jeniyɔrɔ fin o ko la olu ye yiri hakɛ caman turu o yiri 61 kofɔta ninnu na minnu na i k'a dɔn u y'o kɛ taasibila ni kɔkɔrɔ donni ye ka o yiri ninnu kɔni tɔgɔ da Aliou Yirini na minnu bɛna dɛmɛ kɛ Mopti ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an ka lasigiden min bɛ Mopti n'o ye Musa Tarawele ye ale b'a walawala an ye cogoya min na.
Ni jigituru hakilinanta min tara ADP Mali b'a fɛ u ka bolofara min bɛ Mopti ale kɛra ka bɛn 22 septembre ma san 2021 a kɛra goudronba dawolo la min bɛ bɔ Sevare ka taga Mopti laɲini ye ka se ka yiri 100 turu Sevare dugu kɔnɔ ni yirituru baara minnu filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye ka siraba dawolo cɛ ɲɛ hakilinanta min secrétaire général adjoint ADP Mali b'a ka section bɛ Mopti ale bɛ seereya o kan. Hakilina min y'an bila nin yirituru in na i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na nin Mali b'a ka san 61 na yɛlɛmɛna o kɔnɔna na an ka président yɛrɛ ye san 61 de sɔrɔ ɲina n'o ye président d'honneur Ali Bokar Diallo ye donc a y'a kanu ka yiri ba 61 de turu Mali bɛɛ lajɛlen na donc Mopti an ye 100 plantes de sɔrɔ o 100 plantes min nana an fana ye an jɔyɔrɔ 22 septembre la jamana ka yiriwali n'a ka ɲɛnajɛ san yɛlɛmɛ ko la an fana nana o 100 plantes nin turu nin siraba in sanfɛ n'a bɛ wele ko boulevard de l'indépendance. Ka fara dugukɔnɔna cɛ ɲɛli kan ka bɛn ni nin yirituru ninnu hakilinanta ye ADP Mali b'a ka section min bɛ Mopti o secrétaire général adjoint ale ye hakilina jigin fana kɛ k'a fɔ yirituru nafa ka bon sigida lakanali ma wa ni yirituru min fana filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin hakilinantaw ma minnu bɛ tali kɛ wagati yɛlɛmɛ kɛlɛli cogoyaw kan. Nafa belebele de bɛ se ka kɛ nin yirituru in na parce que n'i y'an ka région kɔnɔna jate minɛ n'o ye Mopti ye aw yɛrɛ b'a ye ja min bɛ ka na sanjiko gɛlɛya bɛ yen fɛn caman bɛ yen hali tobilikɛ lɔgɔ bi a ka gɛlɛn musow ma ni yiri dun tɛ nin si tɛ se ka ɲɛnabɔ n'i y'a ye jamana yɛrɛ bɛ yiriwa a bɛ fɔ ko nin bɛ jamana na yiri de don. Mopti section ADP Maliba o secrétaire général adjoint a y'a ɲini tɔndenw fɛ k'a fɔ u k'u wasa don yirituru la yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ se ka yirituru o yɔrɔ ninnu na nin yirituru baara bolodalen ninnu filɛ nin a bɛ don hakilinanta kɔnɔ ADP Maliba président d'honneur ye hakilinanta min ta n'o de ye ka yirisun ba 61 k'o turu Mali kɔnɔ n'a hakilinanta bɛ wele k'a fɔ Aliyu Yirini. Tabarikala min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Musa Tarawele ale ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na yanni an ka bɔ 22 ko kɔnɔna la an na tila ka taa jɔ i la ni Sedina Umaru ka jɛ ye an bɛ na i k'a dɔn katikaw fɛ sabula min bɛ tali kɛ 22 ale fana hukumu kɔnɔna la olu ka denmisɛnnin tɔ dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ko faso jɔtɔn olu fana farala ɲɔgɔn kan ka i k'a dɔn barodalasigi laseli dɔw kɛ 22 ale hukumu kɔnɔna la minnu na u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Mali den kelen kelen bɛɛ ka wuli k'i jɔ faso kɔ waasa Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ sɛbɛ jukɔrɔ kɔlɔn na k'o tɛ ɲɛ cogo si la maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na ni fanga marali kalifalaw la olu ka se ka kɔkɔrɔ don kuma u b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka transition maaw dɛmɛ ka sɔrɔ a su kɔkɔrɔ don k'a dɔn u tɛ ka jamana mara u yɛrɛ ye u bɛ ka mara jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ u ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ u ye laseli caman kɛ minnu na Mali kunu a n'a bi ani 22 yɛrɛ nana hukumu mun kɔnɔ u ka maa ɲɛmaa dɔw bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka jɛ k'u lajɛ. Bɛɛ lajɛlen an ka bɔ ka transition soutenir bɛɛ y'a ye nin kalo damadɔ in kɔnɔ ko caman bɛ ka sigi sen kan a bɛ san caman bɔ 22 septembre sɔrɔ mun kɛra a ɲɔgɔn famana ka kɛ bɛɛ y'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen bɛɛ nisɔndiyara bɛɛ walawalala bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment an ka Maliba in bɛ ka diya wa a bɛ diya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. 22 septembre fête de don fête min ni fête nationale don fête nationale kɔrɔ ye jumɛn bɛɛ lajɛlen ni ka fête don k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de kɛrɛnkɛrɛnnen don parce que 22 septembre an y'a ye k'a fɔ on a l'impression que a bɛ ka kɛ finitigilakaw ka fête ye parce que olu de bɛ défilé kɛ an bɛ tenitigiw de caman yɛrɛ bolo mɔgɔ minnu ka famari man bon kosɛbɛ olu yɛrɛ caman bolo ko sɔrɔsiw de ka fête don sɔrɔsi fête tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ka fête don donc maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kan ka fête i ka fête cogo la donc anw de fana y'a jateminɛ k'a fɔ fête cogo min bɛ anw bolo ka 22 septembre in commémorer o de y'an ka point de presse kɛ hakilina minnu b'an bolo jamana ko kan hakilina min b'an bolo kabi Mali kunu ka se bi ma ani Mali sini fɛɛrɛ min b'an bolo pour que jamana ka se ka kɛ jamana ni bɛɛ lajɛlen tɛ ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na ka se ka presse wele ka hakilina di o kan donc o kuma kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ 22 septembre yɛrɛ a créé la cogo di a créé la san 1960 an mɔkɛ n'an faw olu de tun bɛ jɔnya juru la tubabuw bolo donc u y'a laɲini k'an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o san 1960 d'abord san'an ka se 22 septembre ma d'abord en août au Sénégal Mali ni Sénégal bɛɛ de tun ye jamana kelen fédération de tun don a fédération a ɲɛmɔgɔ tun bɛna kɛ jɔn ye ɲɛmɔgɔ tun bɛna kɛ Modibo Keyita n'o ye Mali président fɔlɔ ye bon ala y'a kɛ tubabuw donna ni Sénégal cɛ
ka gɛrɛntɛ sigi Mali da la pour que Sénégal bɛ se ka bɔ an na cogo min na fo attaque dɔw bɛ kɛ foli ka yan fan fɛ donc si on ne fait pas attention jamana an bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ bilen jamana fanba dɔ minɛlen don jɔn de bɛ se k'o bɔ bolo la sisan an ɲɛ bɛ minnu na fanga la olu tɛ dɛ tubabuw tɛ se k'u bɔ bolo la dɛ anw sifinnakaw de jamana in sini y'anw de ye anw de bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ pour que jamana bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogo di mɛ wari min don o tun ye Mali yɛrɛ ka wari dilannen Mali tun bɛ balo min don o tun ye Mali yɛrɛ ka balo sɛnɛlen Mali tun bɛ sariya fɛn fɛn ta o tun ye Mali yɛrɛ ka sariya talen Mali tun ka lakana tun bɛ Mali yɛrɛ de bolo Mali ka kalanko n'o ye la réforme de 1962 réforme de l'éducation o tun ye Mali yɛrɛ ta ye mɛ bi min na o jumɛn bɛ Mali bolo a bɛɛ minɛra an na an ka éducation o t'an ta ye sécurité bi min na an ka sécurité a tɔnɔmadalen de don c'est-à-dire k'a garanti lakana o t'an ta ye bi min na an ka wari an bɛ min don an ta tɛ bi min na Malien yɛrɛ hakili yɛrɛ t'a ta ye bilen donc mun de bɛ se k'an bɔ kɔnɔna na sisan ni lajɛw n'a ɲɔgɔnna caman an filɛ ka nin minnu kɛ tan sisan Modibo Keyita ninnu u ye nin ɲɔgɔnna caman de kɛ bi olu y'a kɛ gɛlɛya kɔnɔna na gɛlɛya min n'a tun tɛ se ka ɲɛfɔ tabarikala min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ awa denmisɛnninw minnu bɛ faso jɔtɔn kɔnɔ olu fana ka haminaw tun ɲini an bɛ to ɲininkaw fɛ ja cogoyaw la walasa ka bɔ kibaruyaw ta ko fɔlɔ kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ min ye Mahamadu Kamara ni o bɛ tali kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati san 2013 o ka chef de cabinet kun n'o y'a ka ko ɲɛnabɔla maa ɲɛmaa dɔ ye Mali pankuru sanni ko kuma la min kiri wulilen don nin waati in na ale kɔni tɛgɛ dara ale fana kan kunu k'ale datugu kaso bonba la Bamako a ma sɔrɔla k'a fɔ i k'a dɔn ale fana cogoya bɛ fɛn ninnu na kosɛbɛ hakilina jiginna Mahamadu Kamara ale kun delila ka kalo damadɔ kɛ kaso la ko in kunkɔrɔ nka o waati maa caman ye kibaruyaw yira k'a fɔ jamana faamaw yɛrɛ de ye i k'a dɔn dɛngɛrɛnnɛba sigi kiiri tigilamaw dala o kuma u y'a ka sɛbɛnfuraw bɛɛ datugu k'ale bila o waati ninnu na o kuma ale welela ko kura tuguni sabula kibaruya minnu la n'a kɛ ni kibaruya kuraw sɔrɔla ko in kɔnɔ maa dɔw kun y'a yira k'a fɔ sɛbɛn kun cira ninnu ma k'u ka taa fanga jaabi nka u ma taa ko fanga yɛrɛ wulila ka t'u nɔfɛ n'o ye manda daminɛ ye o kibaruyaw kɔni bɛ fulofulo la ko ninnu kɔrɔ kosɛbɛ maa caman jigi b'a kan k'a fɔ nin kɔni ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛli bana wuli maa dɔw minɛlen o kuma maa o maa cogoya bɛ kɔrɔ maa kana to kɔ bilen wulikajɔ ka sabati nin ko ninnu ka segin ka se a dan na u kana da avion ko in dama ma yuruguyurugu wari dunni kɛwaleba caman vérificateur général min sigira waasa ka yuruguyurugu kɛlɛ u ka gafe caman bɛ nafolo peretuli b'u kɔnɔ u ka se ka nin bɛɛ yuguba ko n'o kɛra a na dɔn k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ jɔnjɔn kuma wulilen don jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ fana kunu projet de loi n'o ye sariya ɲɛbila sariya dɔ ye o baaraw kɔni bolokɔrɔta kɛra an ka wasaden nɔnɔbilaw fɛ n'o ye CNT maaw ye min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ lɔkɔliso dɔ dayɛlɛli la Mali la n'o bɛ wele ko école de guerre a kun ye ka se ka Mali jalatigibaw sɛbɛkɔrɔla kalan kɛlɛ ni mugu ni kisɛ dɔɔni dɔn cogo la nka kibaruya kun fɔlɔ y'a yira ko l'école de guerre mana sigi ko Faransikaw ka sɔrɔdasiw kɔni fɔlɔ bɛna a kɛlɛ kalanw kɛ an ka cɛdenw kun sefa wari miliyari 2 n'a kun ka fɛ an ka kibaruyaw la o kɔni bɛna don ni lɔkɔli kofɔta in a la n'a ko sabatira waasa ka se ka o kɛ sɔrɔdasiya ani mugu ni kisɛ yɛrɛ kalanyɔrɔba ye an ka jamana ale kɔnɔna la saga 42 coyi o dafara nin waati in na aw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na n jakili b'a kan nin bɛ danse kibaruya ta ko fɔlɔ la Idrissa Sidibe yani an ka an cogo labɛn k'a munumunu ka na n'o tɛ nin waati in fana na ko kiri ni woyɔ manga bɛ fana a ma sɔrɔla k'a fɔ logement sociaux ko a kɛlen don bɔyɛnba ye fana nin waati in na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka ɲɔgɔn faamuya d'u ma ya masha Allah ko ma bila ko senkɔrɔ a kɔrɔfɔ ka ca kuma bɛ caya ayi Ala k'a nɔgɔya Amadu an b'i fo i y'a fɔ cogo min na nɛgɛ ɲɛ 7 dana yarilen ni sanga 42 ye o bɛ kɛ sababu fana ye anw bɛ k'a dɔn Sori Ibrahima Diallo k'ale yɔrɔ ɲini Bamakɔ o kumana nin sanga in b'a sɔrɔ tan ni ka segin bɛ cogo min na a ka jateminɛw bɛ ka boli o kan o kumana an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ labɛnw sabatilen don an ka nɛgɛ karafejuru tigilamaw fɛ anw ni Sori bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na Bamakɔ tan ni ka segin bɛ cogo di ani Anazari ka bilasirakanw